Gɛlɛya, artisiw ka gɛlɛya nin tɛmɛna fɔli kan. Gɛlɛya, artisiw ka gɛlɛya nin tɛmɛna fɔli. Cɛ, ne ka accord nin, ne ma d'a la n'a ka ɲi dɛ. Gɛlɛya, artisiw ka gɛlɛya nin tɛmɛna. Artiste! Hey, monsieur So! Karamɔgɔ. Ça va? Somɔgɔw? Tɔɔrɔ tɛ. Ba. Ba. Cɛ, t'e bɛ yan de premier yɛrɛ de. So, ko mun? I ti t'e bɛ yan. E so, nin sunkaloba in na. Ko sunkalo de ya? Ah, Hey, diɲɛlatigɛ ko bɛɛ b'i adapté de, i b'i fɛ a la de. Ɲinan, artiste foyi tɛ Ala ka sunkalo lisi la. E so, i kɛra artiste ye o, i kɛra baara o baarakɛla ye, ni sunkalo kɔni nana, i ye silamɛ de ye, i kan ka sun. Hey, ne ti sun. Ɲinan, artiste foyi tɔgɔ tɛ lisi la, wa ne tɛna sun. So, n m'a faamu. Artiste tɔgɔ tɛ jumɛn na? Ɛ, sunkalo lisi la, Ala ka sunkalo nin lisi, artiste foyi t'a la. Astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah. So, a bɛ kɔnɔ ko lisi dɔ de bi Ala bolo, artiste tɔgɔ kɛ min na sunkalo kama. Heyi, i ti sabali. Silamɛ bɛɛ kan ka sun. N bɛ kelen f'i ɲɛna. E b'a fɔ artiste u ti sun ka da kun jumɛn kan? Hey, sunkalo nin, e m'a ye n'a nana, an ti kɔɲɔ sɔrɔ ka kɛ, an ti denkundi sɔrɔ ka kɛ, an ti furusiri sɔrɔ ka kɛ. E bɛ suntigɛ, i b'a dilan cogo di? E bɛ suguri, i b'o o kɛ cogo di? So, sabali. Kalo ye san, san ye kalo 12 de ye. Kalo kelen pewu de b'a kɔnɔ min ye sunkalo ye. Sunkalo bɛ ɲɛsigi de. Ka sunkalo jumɛn ɲɛsigi? Ɲinan ta nin, ne y'a ɲɛsigi. I y'a ɲɛsigi. Ne y'a ɲɛsigi. Ɔ, a banna, n'i y'a ɲɛsigi kɔni. N ko coronavirus nana ɲɛci. N'i y'a ɲɛsigi, coronavirus nana ɲɛci. Coronavirus nana ɲɛci. E so. A y'a ɲɛci. So, adamaden ka limaniya de. N'i ye silamɛ, i bɛ limaniya de. E ne ka diɲɛ tɛmɛna nin bɛɛ kan o. Ɛ, nin ye denmisɛn teri ye. Fo ka na ne balimamuso furu e kɔni ma. So, bura fo ka na bura don an ni ɲɔgɔn cɛ. Ko k'u ka limaniya de o. Ne ka limaniya. Ah. Karamɔgɔ, e b'o kuma fɔ ne de ɲɛna ko ne ka limaniya. Ɛ so, silamɛ kɔni bɛ limaniya de. Ni Ala ye donni den kunna, i tɛ se min kɔrɔ kɔni. Ala jɔn o jɔn tɔgɔ ka ɲi, a bɛ taama cogo d'i ma. Ne taama cogo ni ne sigilen bɛ n bɛ k'a kɔnɔ fɔlɔ wa? Ne ma taama cogo kɔni sɔrɔ fɔlɔ. N ka karamɔgɔ, kana nin kuma ninnu, kana sigi a ka ne fɛ yan. So, ni kɔni y'i silamɛ ɲɔgɔn kɔni fili, i b'a fɔ a ɲɛna vraiment, sunkalo kɔni mana s'i ma kɔni, i kan ka sun. En tant que silamɛ ɲuman kɔni, i kan ka sun. Karamɔgɔ, n k'i kana nin kuma ninnu fɔ ne ɲɛna yan. Ɛ so, a kɛra cogo di? A kɛra cogo di? N k'i kana nin ko.